wa kan oye kramo fa ma ni ko ni anye kramo Sekouba kadala Dramane Doumbia Dekoro au don samedi chou le 8 en le Côte d'Ivoire anye aye foli la mec antoi akoko abe kramo fagana kabo o baf la janza 3 flala o ko fe ka fagana ere janza 3 kele o ko fe ka fagana badin korake janza 3 kele no ibe o ko fe ka fagana nyere ka bunda dugu be janza no bo dugu ka be janza 3 kele 3 duru ko ka di kramo Sekouba ma bi wulada na ako angana ni 3 nunye 3 saba fla bi kata ni kono ko kana di kramo Sekouba ma kaka do kai ko adoke ye laydu muntai ko laydu langulunte o ko fagana fana kai ka fo bonya muntara tola ka bonya kara kramo Sekouba 3 flani tabarkala temene ama foli ke dara aduma de ko mo le fina daro kango de ka ya fam ya fam ka fo kan Dekoro are ka tla ka ke ni foli ko folo la we laidu laidu ka gere jam se ka laidu fo ka ke ka gere danso domina ni be fo ibe buna duma de do do era tume do ko ni betedi ama jabi di kere mo era soro la kurwari ko min den ni ko na fo ko turata ka be se ko soro kan e danso o ni aya tura duru blaka saba de fle aido ko fe to flabe kata ni ko lu be na amna nonon bla kata bla wala la jago e danso en to fle ngala ni ko donc ku danso o ni ko kala ka to ni kono ami e Dramane Doumbia anda janya so mo ko foli te foli jamba ibora so idora so donc misi bora ale ka wala la se kuma bitala ka wala la femi mana bo ale fe ka sene fe o be ale ta ka danso ka ni ko voilà monsieur de fleur attends monsieur d'accord attends nous aido ko vous plaît ama